famuna wa o mana mina dallu min bla bekata one ala kan zo ka nyine ne so ka hagle jigine so beti jega ke war batigi ñoo be nga ay tulay ka kalande wal ma tulay dogoni ni desene balo koro yere ñini nga ay ne man jugu fiyo ka ala kanda ne mo ko ka kele mo ko kele ka ala kanda ni ma be se ka dimi ñongoro de mo ma na to fiye de bilaw be se ka dimi me nere de ni mo ko ka dele ka kele o dana ma kele ma wan ma ñina la fe dana ma wara kana kele ne de man jugu fiyo ne de be dalu di ma gezo ka chugo mina ata ka ke metla kele ko kibina ne de wele ko ngi tolata di ma telephone na ibina ne fiidi ne de ndadi ni bi garsege ko kurana yoro do be kurana ayado wa tuhibuna almala huban jaman wa tuhibuna almala huban jaman suratul fajr ay ne jawade morin non dai ya wulle do ni sega fa ko sigile to wallahi takungo kono kan digin so wulo bla bugure nyini watu hibuna almala huban jaman ikana sebe akade kala no mo ka sebe wa wulo bla kema wulo bla bi wulo bla no wulo bla yoro mo do be daga ira ti sibu gaso wallahi kacha min de doluma digin so wulo bla o bugure nyini watu hibuna almala huban jaman ba sebe shen wa wulo bla kema wulo bla bi wulo bla no wulo bla ibin digin so wulo bla en bugure kala ka keki ko tile wulo bla ni hal ni ye mori tile wulo bla dafara ajo ni ayatula ye chinfo na ma chinfo ko don ko le ka soro ka temena ye sanari awo kana teme wulo bla ngade ay chama kote dalu en chen ni ka do folo ni ya don ko chen do ni ka nga siga ka ni ma nga siga yo soro ko wa tuhibuna limala huban jamman ba joy ibita ku wono ndigi so wulo bla bo bugure ni bama ko ndigi so no neto lo bugure ko chefani sitru ndigi so neto boda ay yo bama ko dafala fe la ilaha illallah saraka min mu kan yaku abu bana wala bla ange ndigi so pe chefa sitru nono kene wuru suguble jige wuju de be baba gondi yaso wala jere la baba gondi ya buguri no ko de wala ya buguri sanwa isra buguri ko nan nuna wallahi ni ya fi ba cheka kasuri tegala kala je ba ko bace ce enga ce nu ya ilaha illallah ala ga nyama ala kira ko so sallallahu alaihi wasallam ni chen doy wallahi ni chen ni siribi ka wal magala bika iga ko beta tuledo kera moro e make moro afaku ga watu hibuna mala hubban jaman ale mi ni yake bi wari yara di soro awa pasige ba do fendo bi abi dele li semma mi femi do ko wari mugu aka haram ya to soro mugo do be place la ni uka place la je ko fo etu sira wallahi tellement que relation bula mais aka haram ya war mugu ni yen ndalu imbara de ere de bi warso watu hibulan mala uban jaman asebe shen wa wolobla kema wolobla bi wolobla an wolobla iga tandi gen so wolobla bugure ni ko kala te moria mangela sa iga dalu de bara chenga suno ni mogodo seri ma dora e kana fa atule ga faida ndude e kan ni zebe kan dige buri kala ka dama na tara ko ba che ne ga morga abidama be kisaga ngwai dodia ko nga ko wolobla ko leni biche wa dongara ba ne ko yemi ndia wolobla folota na o dote idea atule tay ndosa kana fo ko neta do de ake ka dama ibi to ko so ala kan be so ala kira ko o e gar sege mi fe ka jeni nga nyimu soro do ajala nyimi ni yo do amita nyefe so na mina bla ni erisra ay ngor ne erikili ni foy en forfel nu ngaba ay bi youtube lay do ni erdi kele dafara do youtube de bayira ame disla fena wala oderu ni na dafara sa do ntina mo ko ta live ko no bi na la ka je
an bɛ taa min na sisan a bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ i b'a dɔn tigi foyi tɛ wari la baara kɔ baaraw de tɛ kelen baara bɛɛ kɔrɔ tɛ ko i ka taa ko foro bin koyi bɛɛ n'i ka baara dɔn ala k'an bɛ sɔn kɔnɛ an bɛ garisɛgɛ sira kan digiɲɛso wa bɔn sisan a k'a sɛbɛn digiɲɛ tɔgɔ ye di faransɛ na fumier walima a k'a sɛbɛn arabukan na namla n'a ye namla sɛbɛn dɔrɔn a bɛ digiɲɛso dɔn kabakoya ko dɔw digiɲɛso dɔn ala Bamakɔ yan ɲɔgɔn na dɔw yɛrɛ t'a dɔn digiɲɛ ye dugumɛnɛ ye dɔw t'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na digiɲɛ u t'a dɔn karamɔgɔkɛ dɔw bɛ Bamakɔ kɔnɔ Bamakɔ fana bɛ dɔw kɔnɔ koyi an kɛ dɔw kɔni tɛ diɲɛ foyi kalama u t'a dɔn quoi nka n bɛ dugawu k'u ye ala kana koso ma min b'a to u bɛ nin dɔn jɔ tɛ i bɛna dɔn e bɛ t'i sin digiɲɛso la don dɔ la ni somaw ni fɛnw y'i sɔrɔ dɔnkili jinɛtigi ninnu y'i sɔrɔ k'u bɛ t'i k'u kungo kɔnɔ i b'i sigi digiɲɛso da la yen don i bɛna digiɲɛso dɔn ala k'an bɛ sɔn a b'a hakili to nin na nin ye tiɲɛ ye an bɛ taa an bɛna laban di nka yanni an ka laban di n bɛ segin n ka yiri kelen in kan diɲɛ maa k'a ta k'a kɛ n bɛ sɔrɔ ka kuranɛ di laban na a tule bɛ yiri min di diɲɛ don o don diɲɛ maa k'a ta k'a kɛ yiri saba don n'i y'a yiri saba n'i y'a dɔn n'a ka di ye bɔ mɔriya dalu ko tɔ bɛɛ la ma bɛɛ k'i ko a la a yiri saba tangana b'a kɔnɔ garisɛgɛ b'a kɔnɔ manja b'a kɔnɔ a tule ko yiri saba bɛ yen ne de b'a di mɔgɔw ma ni a yiri saba ni ala kɔni y'a ɲɛ i bolo somaw to yen i ka mɔriw to yen i ka fɛn bɛɛ to yen n'i tilala i ka farida seli la i ka yiri in ko n'i yɛrɛ tɛ farida seli la n'i tilala i ka matigi weleli la yiri in ko n'i yɛrɛ t'o si ye n'i tilala i ka dankun na faso ni bulonda la i ka yiri in ko n'i yɛrɛ dan t'o si la si c'est pas vrai n'i bɔra i ka lecture kalan na i ka yiri in ko diɲɛ t'o ye Mali kɔnɔ yan nin damadɔ don n tilala fajiri la min da kɛ faso ni bulonda min da kɛ matigi ka duba min da kɛ ani si c'est pas vrai mɔgɔw olu ye papier kalanna ninnu ma da foyi la nka n'a fɔra ko sobiye donna u bɛ da o la ala k'an bɛ sɔrɔ yiri jumɛn zaban o ye manja ye o ye garisɛgɛ ye zɛrɛ nin jɛ o ye tangana ye k'i kisi juguw tɔɔrɔ ɲamafo o ye dayɛlɛli nin yiri saba ɲama ye yiri ye sa a tule bi ka nin kɛ de hali bi seli fana ne n ko nin na nka ale ye yiri saba tuma dɔw la yiri dɔw bɛ u ko sufɛ dɔw tɛ ko sufɛ o tɛ nin yiri saba in na o yiri saba fɛnɛ k'a fɔ n taara bɔ kungo kɔnɔ walima n taara sa sugu la o tɛ nin na n'a ka di ne yɛrɛ ye kora min na bi ne ma t'o bɔ dɛ ne y'o san de n ka gani de y'a tobi gani kɔni kabini ne y'a fɔ ne mago b'a la gani bɛ pɛntiriso de fa ka taa se an ko tiɲɛ yɛrɛ la nin ye sɛbɛ ye nin yiri saba ye hali jan don a la ne m'a fɔ k'i ka mɔriya dabila pewu i ka mɔri ye min ye i ka mɔri y'o ye mɛ walahi ni sɔmina nin na walahi i bɛ ko ba kelen na i b'o bɛɛ jɔ zaba kuru kelen ɲini i ka zɛrɛ nin jɛ kuru kelen ɲini ɲama fu parce que hali bi dɔ ɲini ka ko ɲama ko ma fɔ a fu n y'a fɔ i bɛ sɔrɔ dɔ in ka fɛn tigɛ ne ma deli k'a fɔ fiyewu ne ma fɔ ɲama fu ɲama fu n'i kɔni ma fu de sɔrɔ i bɛ se ka ɲama bulu san ɲama fu ni yiri saba ɲini i k'a kɛ ta la i k'a tobi i k'i ko tile kɔnɔntɔn tile saba sigiyɔrɔma saba o dɔw bɛ ɲininkali kɛ a tula anw ye muso de kuru naani wa la zaba kuru kelen zɛrɛ nin jɛ kuru kelen ɲama fu kuru kelen a tula anw ye muso ye cɛw ta ye tile saba ye wa la a bɛɛ ye tile saba ye tile saba sigiyɔrɔma saba tile kɔnɔntɔn a kɛ i ka jaabi di a tulu ala k'an bɛ sɔrɔ ma o y'an bɔlen yiri kɔnɔ an ka kuranɛ kɛ laban an ka fatiha ta an ka kuranɛ kɛ laban an ka fatiha ta a b'a hakili to a la diɲɛ garisɛgɛ fitinin don dɔw b'a fɔ n bɛ n balo don dɔ n bange don dɔ dɔw b'a fɔ n tɛ n da don i ye yiri in ta tigɛ wala ala k'an bɛ sɔrɔ ma kɔnɛ dɔw ko n bangena nɛnɛ n bangena kari n bangena alamisa
ne o de fu ɲɛna n ko e y'a dɔn ne y'a tila yɛrɛ b'a bange don dɔn wari ko ni bange to bɛ ɲɔgɔn ye sira la an ka président kɔrɔ ninnu ni vert ninnu jeni b'a bange don dɔn école nanen u nana papier dilan o la Bamakɔ yan bɛɛ lajɛlen kɛ 1900 dɔ ye a bɛɛ siba desa ni kɔlɔba tɔmɔza ye fiɲɛ bilen sa ti jɔ wari ko ni siko bɛ ɲɔgɔn ye sira la bange don bɛ ɲɔgɔn ye sira la wa ne bange don jiri ne bange don nɛsi ne bange don sɛbɛn ok garisɛgɛ dayɛlɛla ɲini wallahi billahi karamɔgɔ caman bɛ k'i ka dolo lajɛ billahi u t'u bange don dɔn u bangena burusi kɔnɔ yɔrɔ min na papier yɛrɛ kun tɛ yen hali u t'a don dɔn u k'ale kɔ u ye fɛn dɔ dilan dɔrɔn u ka carte d'identité sɔrɔ walima u ka passeport sɔrɔ o tuma na heyi ala wele nka n bɛna dalilu dɔ d'i ma dɔgɔkun kelen dalilu i kɔni bangena o dɔgɔkun kelen dɔ kɔnɔ i y'a faamu wa kuranɛ kɔnɔ Iza 7 bɛ yen n bɛ segin a kan bi yɔrɔ ne y'a fɔ dɛ ne de da m'a la ne de da m'a la komi don o don maakura b'a la kuranɛ kɔnɔ Iza 7 bɛ yen a Iza 7 n'i y'a kɛ ala bɛ sɔn i bɛ nafolo sɔrɔ a fɔlɔ ye jumɛn ye Iza wakati ni dimanche sera i b'a sɛbɛn siɲɛ kelen lundi Iza ja'akal munafiquna i b'o sɛbɛn siɲɛ kelen mardi Iza shamsu kuwirati i b'o sɛbɛn siɲɛ kelen mercredi Iza samanu fatorati i b'o sɛbɛn siɲɛ kelen jeudi Iza samanu shakati i b'o sɛbɛn siɲɛ kelen vendredi Iza zulzilatil ardu zilzalaha i b'a sɔrɔ a sɛbɛn siɲɛ kelen samedi Iza jaa nasrullah o y'a laban ye ala ka dɛmɛ o de y'a laban ye i b'o sɛbɛn siɲɛ kelen 7 ma dafa wa karamɔgɔkɛ i kɔni bangena nin don dɔ kɔnɔ n'i ma bɛn Iza wagati ma Iza wagati ye jamana nafolotigiw ni jamana relation tigiw ala b'i n'olu jɛ Iza ja'akal munafiquna jamana tete kuletew a namaratɔw a fɛnw fo ni dɔ t'u bolo a bɛɛ bɛ na i nɔfɛ suran bɛɛ de don a suran bɛɛ de don a daminɛw tɛ dɛ a suran bɛɛ de don a suranw bɛɛ bɛ sɛbɛn siɲɛ kelen kelen i y'a faamu wa Iza shamsu kuwirati tile bɛ jɔ fɛn o fɛn kan karamɔgɔkɛ n'o y'i ye i bɛ dɔ sɔrɔ o bolo karamɔgɔkɛ n ko nin ye dalilu hakika de ye kuranɛ yɛrɛ secret yɛrɛ belebeleba dɔ de ye mais komi Mali yɛrɛ la n'i ye fɛn min bila réseaux sociaux kan a valeur ka dɔgɔ fo ne tun k'a fɔ sa n ko nin dalilu bɛ n bolo n bɛna baara ye o de ka di caman ye ne tɛ n'o fɔ a ta i k'a kɛ bani i bɛna jaabi di a tile ma n'i ye nin suran 7 sɛbɛn dɔgɔkun tile 7 na yiri dɔ bɛ yen ko toroba toroba ladɔn ɲini toroba ladɔn ɲini i k'a kɛ nasi in na i ma tila ka bɛn samedi ma wa n'a koli bɛ nɔgɔya i ma i b'a daminɛ dimanche min bɛ tugu o la nka n'a kun ma nɔgɔya i ma a koli kɔni tɛ daminɛ ni dimanche don ye n'ale bɛ ko dɔrɔn a bɛ ko dimanche ni nasi in bɛɛ kelen ɲɔgɔn kan sisan ka toroba ladɔn k'a la dimanche 6 heures i b'i ko dimanche sɔgɔmada fɛ n'i ma se ka bɛn 6 heures ma kɔni kana sɔn 7 heures ka tɛmɛ ka sɔrɔ i ma ko i y'a faamu dimanche 6 heures i b'i ko lundi 8 heures i b'i ko mardi 10 heures i b'i ko a la mercredi 13 heures i b'i ko a la jeudi 16 heures i b'i ko a la vendredi 18 heures i b'i ko samedi 20 heures i b'i ko dɔgɔkun kelen tɛ yan n'i y'i ko i b'a jɔ fɔlɔ i k'a lajɛ n'i y'a tula i ka dalilu ye tiɲɛ ye n'i y'a tiɲɛ n'a nkalon dɔ i bɛ se k'a kɛ don wɛrɛ n'i ye dɔgɔkun kelen kɛ a jɔ fɔlɔ yala a tula ye min fɔ tiɲɛ don wa ou bien tiɲɛ tɛ a jɔ i k'i yɛrɛ garisɛgɛ lajɛ i k'i ni adamadenw cɛ lajɛ i k'i yɛrɛ n'i ka mɔgɔw cɛ lajɛ i ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ye nin ye Iza 7 secret dɔ ye k'a d'i ma min b'a fɔ n bangedon ne tɛ bangedon dɔn min b'a fɔ n t'olu lajɛ ne yɛrɛ tɛ n t'olu dɔn mais ne bɛ ala wele dɔn ala bɛ sɔn ka ne ta dayɛlɛ wa ala ye ne ta dayɛlɛ lajɛlikɛla m'a dayɛlɛ ayi ne yɛrɛ ye ala wele de ala ko n sɔnna ala ye n don palo la ka mamuso ka kilisi ɲɛ n bolo ka n don palo la ka cɛkɔrɔba ɲuman dɔ ci ma min nana ala minɛ sariya di yan karamɔgɔkɛ dalilu baara bilahi talahi bi bɔ a lajɛ k'a dɔn dɔgɔtɔrɔ muso den lajɛ cɛ don muso don écho la walima arajo la mais ni jiginni waati sera
i bɛ taa se médecin wɛrɛw ma olu de b'i jigin Awɔ. o ye ko machine tɛ se k'i jigin wa hali fura sɛbɛnbaw olu bɛ yen o kumana mɔri dɔ bɛ se ka lajɛli kɛ mais a tɛ se ka cɛ bɔ a bɛ lajɛli kɛ a b'i fa tɔgɔ f'i ye k'i ba tɔgɔ f'i ye mais wallahi k'i ka dolo mɛn a tɛ se nka komi n'a y'o f'u ye kaban dɔrɔn i b'a fɔ cɛ n gɛrɛ na ne fitinin ma ni fɔra a fɔra koyi lajɛli ni bɛ se ka adamaden mago ɲɛ kelen de lajɛli y'a damana dɔɔni de ye lajɛli y'a damana lajɛli yɛrɛ mana ka fɔ mɔgɔ la k'a dɔn ka se niveau dɔ ma o dɔw bɛ yen bilahi hali u ka nasɔngɔ t'u bolo wa lajɛli yɛrɛ sanga ye san 7 ye n'o san 7 dafara a banna a filɛ ko ten i b'i ka client kɔrɔw de deli diɲɛ don o don i bɛ sarakani dɔ bɛ u kan o b'a sɔrɔ ko jɔra mɔgɔ mana lajɛli dɔn ka se niveau dɔ ma dɔrɔn o y'i garisɛgɛ ye kana se k'a la dɛ a filɛ ko ten n'i y'a dɔn ka se niveau dɔ ma dan san 7 dɛ san 7 n'i ma ko wɛrɛ ɲɛɲini i bɛ taa fayi la ala k'an bɛɛ sɔn ko fatɔ ye bugɔ o ye garisɛgɛ ye o ka ɲi den tagama fura den tagama fura awɔ o bɛ kɛ awɔ i fo y'a fɔ a ɲininkali kɛ an b'a di n'o tɛ an ma sigi o ka su in na nka n'i fo ye ɲininkali min kɛ an b'o di mais min bali k'a fɔ n'u m'a kɛ a kɛcogo la o denw de taama dɛ awɔ n'i y'a kɛ a kɛcogo la den bɛ wuli ka taama nka n'i y'a kɛ sens contraire kan ni bɛ cogo la den bɛ san caman kɛ duguma kɔnɛ a bɛ kɛ den minnu na den min si sera taama ma nka senfasa ma jɔ ou bien a tɔgɔ ye di a bɛ jatigɛ parce que den ka taamabaliya ni fila de senfasa tɛ se ka jɔ walima jatigɛ bɛ den na i bɛ taa sɛ ɲini donikɔrɔ don wa sɛmuso don wa o b'e ma ye i bɛ sɛ faga n'i y'a faga i bɛ sogo in dun nka sen ɲɔgɔnzɔn folofolo minnu b'o kan i b'o folofolo in de bɔ k'o bila buwati kɔnɔ k'o sisi n'i y'o sisi i bɛ tulu don a la i b'i bolo da den sendondo la sendondo de y'i yan ye k'a bolo don tulu in na k'a da sendondo la ka sama ka na senwɔniden la ka tila k'a da sendondo kelen la ka sama ka na senwɔniden la a kɛ siɲɛ 3 den bɛ wuli ka taama nka ni ala y'i ci dunyamuso k'i y'a tɛ senwɔni kuma la ka na yan o ma ko Sunjata ye san 7 kɛ wa e ta bɛ san 24 kɛ e ta bɛ san 24 kɛ n ka f'u ye ka da kan dɛ tiɲɛ don nka a tɛ sama ka segin dɛ ni i b'i bolo de sama ka taa n'a ye ɲɛfɛ i taalen o sama ka segin ta ni Sunjata kɛra san 7 e bɛ san 21 kɛ i y'a faamu wa nka tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ don den dɔw bɛ yen u ka taamabaliya jatigɛ don dɔw ta bɛ yen a tɔgɔ ye di senfasa a tɛ sɔn mais sɛden bɛ tɔɔrɔ don min na a bɛ taama o don n'i ye nin kɛ a bɛ wuli ka taama a filɛ ko ten ala k'an bɛɛ sɔrɔ ni min y'a kɛ ala ka barika don an tɛ se ka bɔ kuma na n'an m'an karamɔgɔ fo an tɛ se ka bɔ kuma na n'an m'an ka Burukina ta an ma segin a kan fatɔtigi wa ni sigon don ni fatɔ y'i fatɔ yɛrɛ de k'i bugɔ yɛrɛ yɛrɛ kojugu tɛ awɔ wallahi kojugu tɛ dɛ a man foyi t'a la k'a fɔ ko n bɛ k'i nɛgɛ réseau la o tɛ dɛ ni fatɔ y'i bugɔ taamasiyɛn ɲuman don awɔ juguya tɛ voilà fatɔ k'i mɔgɔ bugɔ juguya tɛ ala k'an bɛ sɔn a ma a b'a hakili to a la n ka abonnés ani n filɛbaw a ye tule bɛ labɛn na ni ala man ka jɔnya jɔn kan ne bɛna taa Burukina Wagadugu ni maa min mago bɛ na Wagadugu appel la nka telefɔni pisi ma bila a kɔnɔ fɔlɔ pisi ma dayɛlɛ fɔlɔ nka numéro sɔrɔla numéro ye 44 77 47 47 a ye tule ka Burukina numéro de y'o ye n bɛna taa Burukina a fɔ kun ye jumɛn ye ci bɛ ne ni minnu cɛ a k'a dɔn n'a ye ne wele n'a ma ne sɔrɔ a k'a dɔn ne ma ban a ka appel la wa namara tɛ a k'a dɔn diɲɛ ye yɛlɛma yɛlɛma de i mana dɔnni sɔrɔ cogo o cogo n'i bɛ yɛlɛma adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ kura bɛ fara i ka dɔnni kan n'o tɛ ne de y'a fɔ n ko ne bɛ dalilu baara n y'a baarali fɔ don min na n y'a video kɛ o don n ko bisimilahi rahmani rahimi siɲɛ 12 ye sigiyɔrɔma 12 ye n ko ayatollah bɛna kɛ ne y'a kɛ seliba ka na n ka so yan seliba ni sanjɛ ne ma taa Maadugu la n filɛ yan ne mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na walahi nafolo sira kan o nana ne sɔrɔ yan nka karamɔgɔkɛ foyi ni yaala tɛ kelen maa min bɔra a nɔ na ani min ma bɔ a nɔ na a tɛ kelen ye dɛ a dalilu b'an bolo ni waso tɛ n bɛ n sigi yan n bɛ balo
ne nga mobile fila bɛɛ san yan mo jeliw nana jɔ ko taama jara ngo ne ka mobile ma san taama na dɛ ne bɛ n dun so kɔnɔ yan ka cɛw bɛ taa min ɲini b'a sɔrɔ nka foyi ni taama tɛ kelen ni yala i bɛ ko dɔn ni yala i relation bɛ nin la ni yala i ka adamadenya yɛrɛ bɛ dayɛlɛ mana n taara jamana wɛrɛw la hali n delila ka taa Burukina nka n bɛ ka Zenata in labɛn cogo min na tiɲɛna ma deli k'o ɲɔgɔnna kɛ Burukina Burukina bɛɛ bila nɔfɛ u bɛ na nɔfɛ hali Burukina bɛɛ ye mawuludu kɛ ne fɛ yan nka n y'a kanu Zen na ni Ala sɔnna n bɛna taa Wagadugu ni Ala sɔnna a ma ni maa min b'an wele o waati la ni nin semaine in tɛmɛna i b'an wele an ka Wagadugu numéro de la o de ye 44 77 47 47 Ala k'an bɛɛ sɔrɔ an tɛ se ka bɔ kuma na n'an m'an karamɔgɔ fo a Seydi Sharif Usman Madani Hayidara n y'o fɔ diɲɛ bɛɛ ye Hayidara m'a fɔ ne ka mɔriya kɛ dɛ Hayidara ma ne bila mɔriya la mɔriya ye ne ka métier Hayidara ka kalanden ka ca dɔ ye menuisier ye dɔ ye chauffeur ye dɔ ye baara wɛrɛ kɛbaa ye dɔ ye école maître ye ne ye mori ye o ye ne ka métier ye Hayidara ye kuma kelen dɔrɔn de fɔ an ye kɛ laadiri n'i tilenna i b'i da ka sunɔgɔ hɛrɛ la a banna Seydi Usman Madani Hayidara ma foyi fɔ an ye fo baara o baara n'o dagalen don silamɛ ye kɛ laadiri ye de o de ka fisa mana an b'a fo an bɛ dugawu k'a ye a n'a ka denbaya an y'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi ni cɛkɔrɔba in a n'a ka denbaya sijan ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala ta ye Ala k'a dan n'u ma nka Ala y'ale yɛrɛ sɔn hali n'a kun dana Iba kelen ma a lafiya ayi ni Ala ye Iba ɲɔgɔnna d'i ma dɔrɔn karamɔgɔkɛ i da bɔ kuma ni mɔgɔ minnu di kuma in faamu a b'olu kɔnɔ k'i n'a fɔ an kan tɛ den tɔw ma denw mana kɛ cogo o cogo u kundirew tɛ kelen ye sinon et puis kuma bɛɛ mɛn Iba ye nkalon tigɛ Iba y'a don ta i delila k'o mɛn ko Serifu y'a don ta dɔnni sera kan ni Serifu kɛra ɲɔgɔn na i bɛna dɔn ko kalan tun bɛ yen ko nka ko kalan wɛrɛ b'o kalan kɔnɔ mana bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don n'i taara sufiya ani an ka kɛ kelen ye adamadenya na i bɛ taa Badara nɔfɛ nka dɛ k'i jugu sɔn den pɛrɛn an kɔnɔ o de ye Iba ye Ala k'o ɲɔgɔnna d'an bɛɛ ma ya Rabbi Serifu Iba Ala k'i ɲɔgɔnna d'an ma ya Rabbi Ala k'i ɲɔgɔnna d'an ma Ala ka labanko ɲuman d'an ma Ala k'an diɲɛ ɲɛ Ala ka ŋaniyaw sigi indicatif bɛɛ bɛ Burukina indicatif fɔ Burukina kɔni ye Burukina n'i ye Mali ta dɔn n'a ma don ɲininkali kɛ ko a bɛ Burukina wa bɛ Burukina 00226 o tɛ wa Ayisa jamana bɛɛ e de bɛ k'i bila ko caman na n'o tɛ hali Dumuyalakaw bɛ indicatif dɔn o b'a dɔn Ala k'an bɛɛ sɔn Ala ka hɛrɛ k'an ye a y'a ka ŋaniyaw sigi إذا فرغت فانصب إلى ربك سبحان ربك الحمد لله رب العالمين